utukalo kile mugai samba flani muga anikele amunu mafle sanga naka wakati anga jabarani oka amba ufo danti folimina akun sigile meka oka kuna foni mi makono Malikunafoni.net ale jabarani ka awati aselen fleni ayo bismillah. Ministri so mbe no ni alenya shinimbe anga kalanko konyoma ako kabada kalande munbe no nu ulube bagi kimella utukalo samba flani muwa anikele kabada dema saw katase karamuko uluma kafoko bagi ale kimelu kon minake tene utukalo kile muwa ani saba katase alamusa utukalo kile muwa ani woro masamba flani muwa anikele anga jamana fantan nani bela jerelin fe ori la ministri ko kabala nyini mamunbe no ke ekoni sembe ni kimeli nasa ika se ika kimeli sola na yakanya wolonvla wakati nika bulantike sebe unye ife ministri ko kada lendo alaka fo ko bela jele familiali soro kunafoni alila ameta duanza anga wolomasiri taba uluka bonma fen koni oyelena mujuka kunu utukalo kleta ani konoton samba flani muga ani kele akara kle o korona lasa akara nonkara aleni bonini nyogonche nonkara ni boni yera manja duanza na akara sawbe sanika anga wolomasiri taba tan ani kele nka ulu bone unina ma tan koni fana ulu jogina ama tan nasa ma konoton koni sebe koro jogina alamusa kelena utukalo kileta ani kononto mafune ka ufana feno mafune alebe tominiya o laminina ma marama fentigi la ko do mali do fana de ye uka sous-préfet ninga tasuma do aleka sola ka abejeni tasuma do ne aka sola sa anga nega jurustra mbeno orange malika nega jurustra o kon fana bekiena afe akera fana kera kunu kle o konnala mauka fola sa koni manu kon bolembe karogene dinetigila ma ulu fe ka sawe ke kweni wala jugun ke kumamina ubela jelen turuna umaye nyela nga alatanu na sa ma kon ma bone anina nga bolamina chama ulu koni chena amita ko kan kibarula amita Burkina Faso ka ulu feno ni wakati na agalalo kosobe Burkina Faso ka fana ulu bolo ka sabu yake karogana dinetigila ma ulu fana keleno ka bingani taninka usegere meni akara sabu yake ma biworo ani duru ma finiti gansauna ninga ulu bone unina uka finitigila ka ulu fana mata ani duru fokata se ma were woro ma ka ulu bone ununa Burkina Faso ka ulu feno uka finitigila ka ayira la ka fo ko ni wakati na kon karogana dinetigila ma ubeka dankari ulula kosobe fukata se ma weroma uka jamana o koronya fanfe Cameroon fana uka mado fana karla nyogona mi na kera sawe ka ma bisabani fla ninka ulun tanya ma bi ulun vla anani ka ulu sebe koro jogi akera uka jamana o koronya fanfe uka jamana yere koronya fan ani chadi be dan franche ola ma ba yirika chama ulu kon bulla ninga ta chadi ka ulu feno ka bo Cameroon dugu o konnala oni ma ulu kon ya yira ka foko ni wakati na ko basigi onana ni yoro ko falina alno asoro ma chama ulu kon ye usigiro bla bi kuna funda tuguni dolanchi ale jabisa ni ye ashintan flana ni anga samata sega ulu koni sembe Coupe d'Afrique des Nations mi na be na ke samba flani muga ani kelena koni yera la ka foko anga jamana ale senyera pulo F ola mini ani Tunisie katase Mauritanie ni Gambie ma anulu koni be kulu kele o konnala Cameroon ka jamana o konnala Malikunafoni jabarani la jibaw ni kunafoni damana ma yetumbi ambolo korobi ninga da akengena bela jeren kulo kan bi juma doena dalama nga jona mi nyuko sorano tenendo inshallah kunafoni kura ulu keneka alsa amir masara manindili alaka basigi alako nana anga jamana ho koronya fanfe Malikono fokata se jien seleke nanima basigi ti jamana ho jamana kono ayanyi ni masara manife bi juma doen bunya kama alaka basigi alako lana anga jamana u fantan nani bela jeren konnala alaka anga finitigila kaw alako kisi amunu fana be yanno ambe duwa ukuye sanga anaka wakati alaka anfana nyumambo au kambe jien wati were